Salut monsieur le DG. Mamneta Jawara de do. Monsieur le DG. Vraiment ne ko munu ke nimisala en vrai dire nimisala. Parce que ne ra tunta ro ka foko ko menacé ni niveau bela. Bon ne tumanta dabo be kama. Parce que ko in kera domina chen na ne dusu bora ko jugu ne dusu bla haklinye. Ntu dusu bora ko jugu. Game amirom na komi bien, à vrai dire nimisala, je vous présente toutes mes excuses envers vous vraiment. Parce que comme in kera amanye quoi, comme jibwole fana tese kache. Donc me aketo manini ki fe kosebe ka ya fama vraiment, ka ya fama. Ore kadne ni sera ka ya fama follow saninga service demandi fe follow. Me fe ka ya fane ma follow. Parce que vidéo in kera en vrai dire vidéo mani vidéo in ye jembemne ne la tunta do ka fo ka bina se au niveau bela parce que ne bora ka nga dusu kashi kuma de fo mais chen na ne vidéo in ke me ko waro na na do akoro komi demsenya la fili te ba mo la en vrai dire fili te se ga mo mana ke chuko be fili bon o fana don ka fo ne dusu bole no chuko mina ku profiter kana ubina kuma chama fone nyina olube ne deme ne be se gata formation na bo mogo mi kama na galeno ni kwa makiba mogo mi bora ni situation na ni mogo na ko ambi deme be se ke katika formation na jago ya oba soro i nye fana be ikata ikasegi ikata ore fana kadi donc ore kama ko chama ira koro bon tisa ka fo ngome dado obela ka fo mais toujours me ya fama deli de qui fait passer c'est ça no remeka chendo parce que mogo be obe fait ka profiter ne ka ni ko in fait pour que ki soro ou soit ki krefe mogo soro bon o tene ka ala deli ne manta dabo o kama bon ne tena video were ke tuguni aka ni ko in be dabla tanto bon nga pisi ere ntume soro pisi mina nya dinga sous couvert ma pisi imba bolo pisi were de be nkuna sisa bo réseaux sociaux ere ntena video were kaka ntena kuma ka même ni al ntena baro ken mugo were bombo o promesse ta iye ntena dama ka kuma na tuguni mais monsieur le DG bon kuma kele fana benefe la ini kele fana benefe ka fo inyene ni sra na sra ka nyana bode abejane ka fo abejane yere di parce que akadine akera niyo amakeniyo akadine ka bara do nyini ka dine ma parce que ne rabe yorom na komi bi fo ede negatena tuguni mais ça ka fo ni manya la doni ne mais mali manya ko sebe jusqu'à présent maintenant vidéo publier tuguni ntena kuma ntena fo mais neni ere chelala akadine ka bara do nyini ka dine ma ode kadine parce que kuma be mana foli kama mo ni ko kibi fargolo yoro be to ko fodore bi yere nini atina se ngado nga vie privée la ka fo kuma be détail inyene mais akadine ka bara do nyini ka dine ma ode ne ga laini ka finyene ni sera kan demala abe jani merci bien.